denmisɛnninw kalandenw siniɲɛsigi ɲɛsigibaw sini sɛnɛ o bɛ daminɛ kabini bi san 20 ko ɲɛdɔli kɔfɛ sɛnɛko ta nasira fɛ sewukaw fɛ yen bi na min ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada n'o ye agirisipi ye ale nana n'o kɛnɛ i cogo bamakɔkaw fɛ sotiba ACI la université kɛnyɛrɛye ta min lakodɔnnen don jamana fɛ bi a fɔ ko min ye agirisipi ye agirisipi ale fɛ yen kalan ale bɛ kɛ lisansi la master ale ni doctorat a b'a fɔ ma ko LMD min ye u ka école karamɔgɔ jolenw ka bɔ diɲɛ fantan naani bɛɛ ani sɛnɛ dɔ b'an kɔnɔ sini sɛnɛ ɲɛsigibaw olu bɛɛ lajɛlen b'u u bolo kalansen minnu bɛ kɛ u fɛ yen o ye agronomie ye zootechnie médecine vétérinaire ka taa se agrobusiness ma min ye DUT o diplôme bɛ sɔrɔ u fɛ yen lisansi ani master diplôme fana bɛ sɔrɔ u fɛ yen agrosip ale ko kalaninjɛ o tɛ foyi ɲɛ f'i ka taa kɛnɛ kan ka taa ko ɲɛdɔn o la sa u kɛlen don k'o kalan sigi sen kan ni maa mafalenw ye minnu bɔlen don diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ ka na agrosip k'ale kɛ ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye sɛnɛko ta nasira fɛ mali jamana ale kɛlen don ka kɛnyɛrɛye sanayɛlɛ kalanso min lakodɔn sɛnɛko ta nasira fɛ an ka jamana kɔnɔ a fɔ ko agrisip o hukumu kɔnɔna na sa kalanso belebeleba min bɛ bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna ani mali kɔnɔna na n'o ye sɛnɛko ta nasira fɛ katibugukaw fɛ IPR IFRA a n'o bolo fana bɛ ɲɔgɔn bolo u kalekan de sa sɛnɛ n'o ye siniɲɛsigi kɛnɛ ye o kalanbaw o dɔnbaw o ni o siniɲɛsigi baarakɛbaw ɲuman k'olu sigi sen kan a ye boli joona a ka taa sotibakaw fɛ yen agrosip ka taa aw tɔgɔ sɛbɛn ni maa min ma se ka yen sɔrɔ u ka WhatsApp sira o ye 74 98 74 47 ye telefɔni sira o fana ye o kelen ye min ye 74 98 74 47 a ye boli a ka nkalon bɔ an da. Folli tantoli ame olase awma awmu sokoleno anani wati na kabeni bitene je kalo kile mugan wolonfla samba fla ani mugan ani woro aw bisimila ka wulana bamanankan kibaro kɔnɔna la an ka kunnafoli bagolo dɔ bɛna tali kɛ fintigilakaw ka wulikajɔ kɔnɔna la an ka fintigilakaw wulikajɔ caman kɛ k'a daminɛ ɲɔnɔ jabali fo ka taa se Kidali marabolo kɔnɔna la yɔrɔ minnu na bɛɛ lajɛlen na opération dugukolo ko kadira kɔnɔ n'u ye dadigi kɛ jugu la an ka fintigilakaw ka ɲɛmaaso ye cikan bɔ k'a ka fɔ ko kunnafonidilaw ani fo ka taa se jamana wɛrɛw u bɛ ka jajugu ani fo ka taa se nkalon da an ka jamana la ka o walew ko olu kɔn jirituru o tɔgɔla don o baaraw kolobon karili kɛra an ka jamana premier ministre fɛ marabolo kɔnɔna kibaruyaw kɔnɔna la gawukaw yɛrɛ k'a fɔ ko buru bɛnkan sɔrɔla a sɔngɔko la kucala ni an sɔngɔ taji sɔngɔ jiginna ka na a nɔkɔrɔ la kɔkan kibaruya bɛna an bila ka taa Tchad jamana kɔnɔna la Tchad yɛrɛ k'a fɔ ko u bɛna bɔ statut de yɔrɔ min ni o bɛ tali kɛ CPI ko olu bɛ ɲini ka bɔ a kɔnɔna la ninnu de an ka wulana kunnafoni la bakuruba dɔ ye an bɛna kunnafoni wɛrɛ fara minnu kan sɔɔni ka ɲɛfɔli bonya aw ye aw bisimila. Amada mene Senegali jamana kuntigi ale kan ka taama mun kɛ ka na an ka jamana kɔnɔ sini Basiru Jumaye Faye kan ka na tile kelen baaraw la ale mun ni a sugantira nin waati na ka kɛ CEDEAO kulu o ɲɛmaa ye a ka taama in ko a bɛna don baaraɲɔgɔnya cɛn ka fɔ ka jamanaw ka lakana ko fo ka taa se CEDEAO ni AES cɛla jɛɲɔgɔnya ka a kumaɲɔgɔn bila sen kan ani sɔrɔ bosoda siraw jamanaw nu bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn cɛ hakaja farafinna tilebiyanfɛ jamanaw ko taamaw bɛna boli nin kan bakuruba la nka sini baara min mana bɔ kɔnɔ la o de bɛna kuma tɔw ka olu walawala aw ye an ka fintigilakaw y'a yɛrɛ k'a fɔ cikan dɔ senfɛ ko dɔw bɛ ka jajugu bila an ka fintigilakaw bunakun kan ko o jajugu ninnu n'a bɛ wele nanzarakan na ko propagandi o kunnafoni jantigitanw walima kunnafoni minnu n'u bɛ fɛ k'a ɲini ka an ka jamana ka fintigilakaw ka wulikajɔw ka olu tiɲɛ
ko dɔw bɛ ka o ja sugu bila finitigilakaw ka ɲɛmaaso ka sanga ni juma juillet kalo tile 24 ye cikan dɔ senfɛ u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko u ma jɛ ni o walew ye bawo k'u bɛ walew kɔ maa minnu bɛ ka o wale na ɲɔngɔw kɛ u k'a dɔn k'a fɔ ko kiri bɛ se ka kɛ u kama wa ko an ka finitigilakaw u ka cɛfini ta bawo u ye wulikajɔ minnu kɛ an ka kɔnfɔw ka jaw ni dɔw kɛmɛ ka u ta ka jaw kɛ n'a fɔ jugu bɛ ka dadigi kɛ an ka finitigilakaw la u ye ja o mun ta ko o mun ni kunnafoni dilannenw de don ni ja dilannen de don kunnafonila minnu bɛ jamana wɛrɛ kɔ kan diɲɛ jamana wɛrɛ minnu bɛ anw juga la minnu bɛ fɛ ka anw ka jamana kibaruya jugu dɔrɔn de lase diɲɛma ma k'u ye o wale mun kɛ a wale ninnu u bɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen diɲɛ sariyaw bɛɛ lajɛlen bɛ a kɔn wa ko an ka jamana ɲɛmaayaso ka yɛrɛ k'a fɔ maa minnu ye nin wale ninnu kɛ maa minnu ye a cari ka sanga ni diɲɛ kurukara adamadenya hakɛw ani adamadenya sariyaw ye u bɛɛ lajɛlen welelen don bɔgɔ jeninen kan wa ko u bɛɛ lajɛlen u bɛ se ka wele ka to u ɲininka u dalakan na wa maa fɛn fɛn mana ye a ko la sɛgɛsɛgɛli baara bɛ bila sen kan ka se ka a ko ɲɛɲini an ka finitigilakaw ka kɔrɔfɔw la o yɛrɛ k'a fɔ ɲɛmaaso ka kɔrɔfɔw la ko nin wale ni a ɲɔngow a ti to tantɔn wa hali wale ni a ɲɔngo ninnu hali ni tiɲɛ kumaw tɛ a bɛ bila minɛn mun kɔnɔ o de ye damatɛmɛ walew ye jolibɔn hakɛw ani fo ka taa se crime de guerre o n'a ɲɔngow ko ni kunnafoni jatigitanw ni kunnafoni mun dabɔn bɛ ka se an ka finitigilakaw ka wulikajɔw tiɲɛ wa ni a bilalen sen kan an jugu kɔnɔna jugu fara kɔkan jugu kan ni olu bɛ k'a ɲini kunnafoni sira fɛ yaasa ka se ka an ka jamana lanɔgɔ ka sɔrɔ an ka finitigilakaw bɛ ka baara mun kɛ terrain kan u bɛ ka jaabi mun kɛ ka jugu susu o jaabiw bɛ ka bɛɛ lajɛlen nafa wa o ba jaabiw a bɛ ka malidenw ka lakanako sinsin wa ko wulikajɔ bɛ sen na maa fɛn mana ye nin n'a ɲɔngo walejugu n'a ɲɔngo la ka se ka u ɲini u bɛ wo o kɔnɔ k'u labɔ ka u so ci walima u ni mun ka kan u ka se ka da u kan an ka finitigilakaw ka wulikajɔ kɔnɔna la olumasiri tabɔ ka ɲɛmaso yɛrɛ k'a fɔ ko k'a daminɛ ɲɔnɔ kidali fo ka taa se jabali ma ko an ka cɛfini tabaw opération dugukolo ko o kadara kɔnɔna la u ka wulikajɔw kɛra sabu ye jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ ha ka ja an ye sigida minnu fɔ ka wulikajɔw kɛ ka dadigi kɛ jugu la ni ka u so ci olumasiri tabaw ka ɲɛma yɛrɛ k'a fɔ ko sibiri juin kalo munumunu salo la ni a dɔw tun bɛ moto la a kɛra tɔngo kura ni o bɛ masina fɛ tɔngolo kura masina marabolo kɔnɔna fo ka taa se segu marabolo kɔnɔ masina cercle kɔnɔ ko o ye susuli ta ka ɲɛsin ni mototigi ninnu ma ka o bɛɛ lajɛlen daji wa ko o siratigɛ kelen fana la sibiri juillet kalo tile 25 kidali marabolo kɔnɔ an ka finitigilakaw ka larawuli n'u ka sɛgɛsɛgɛli taara bɛɛ bamancɛ ye wale ɲɔgɔn kɛlɛ tigɛlama mun kɛmɛ ka fara ɲɔgɔn kan tigilakaw ka sanfɛ kɛlɛcɛw u ye nin fara ɲɔgɔn kan ninnu sɛgɛsɛgɛ k'u larawi k'u ye ni ka u susu minɛn fɛn tun b'u bolo n'o dɔ bɛ tali kɛ mobili pick-up ani maramafɛnw fɛn fɛn tun bɛ yen nɔ k'a bɛɛ lajɛlen daji ani fo ka taa se o siratigɛ la maa minnu tun bɛ ka munumunu moto sanfɛ ko an ka finitigilakaw ye u bɛɛ lajɛlen ka u faga bilasi tabaw ka ɲɛma yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔw bɛ sen na halisa ka se ka jugu kɛlɛ mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ halisa an bɛ to an ka finitigilakaw ka wulikajɔ kɔnɔna la finitigilakaw ka ɲɛmaaso yɛrɛ k'a fɔ ko baaraba de kɛra an ka cɛfini tabaw fɛ opération dugukolo ko o kadara kɔnɔna la ɲɔnɔ marabolo kelen in na an ka finitigilakaw ka ɲɛmaaso ka